fala ye n'i y'a ɲɛ ka min to Ala ma o y'an dɛsɛlen ye wari ye kungo ye nka fantanya tɛ lebu ye dɛ fala ye I yɛrɛ dɔn o ye dɔɔni fɔlɔ ye nka se n yɛrɛ la o fana ye se fɔlɔ ye dɛ fala ye sɔgɔma in na an bɛna na jida min sɛnɛ kan o ye Mali bamanci jɛkulu ka wuli ka jɔ kabini Baba Modibo tile ka na se Général d'armée Assimi ma fala ye n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ masakɛ mana min ma furancɛla fanga min ma bamanci wale kɛbaaw olu kɔni ka ko kɛ bɛɛ lajɛlen y'a k'i ka mara waati la n'i ka fɛɛrɛ ye Baba Modibo tile la n'o ye Modibo Keïta ye jamanakuntigi fɔlɔ fala ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔlen san 3 min ye san 1963 Kidalikaw fɛ wulikajɔ dɔw kɛra bamanci jɛkulu dɔw fɛ nka waati o y'a sɔrɔ marafa tan dɛ o y'a sɔrɔ min ye tama tan dɛ a bɛ fɔ min ma sa ko Adra des Ivogasi n'o ye Kidali bilama ye u ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati na Mali yɛrɛ kun kɛra yɛrɛ ye cogo min Mali ye yɛrɛya tali baara mun kɛ o tulu ka kuntilenna ye olu bolo maraw ani kow kɛcogo kan ka sigi sen kelen kan yaasa olu minnu fana ye jamana ye olu ka taa ni ka segu n'u ka kow ka jateminɛ ka kɛ n'u ka sɔrɔw ye u kɔni y'a yira waati fanga bɛ faralen ɲɔgɔn kan ka di maa kelen ma Bamakɔ olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini a waati Modibo Keïta ale m'a bila dagirida la koyi ale ko Mali jamana yɔrɔ dɔ don Mali mara bɛ boli a kan bi a bɛ boli a kan sini n'o y'a sɔrɔ kow fɛsɛcogo ye kelen ye nka wulicogo tɛ kelen ye Modibo Keïta ale ye maa ninnu lamɛn a ye maa bila k'u lamɛn a ye maa bila ka kumu fɛ kabilatigi minnu bɛ yen sigidatigi minnu bɛ yen k'a yirula k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya waleya fɔlɔw la maa ka wuli k'i jɔ tancogo la ko aw ti sɔn fɛɛrɛ mun sigila ko ka baganw lakɔlɔsi aw ti sɔn jidayɔrɔw k'olu lakɔlɔsi aw ti sɔn min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kɛ sɔrɔ kelen ye ko aw t'o la ko fɔ aw b'aw ka kamabila de ɲini Modibo ye dibi silasi wuli fala ye wolomasiri tabaw ka maa mafalenba dɔ kun don a waati Modibo tile la ale y'i tile kɛ nin waati o waati la min ye Kidali marabolo la o y'a sɔrɔ Gawo de kun ye marabolokuntigi ye Kidali ma yɛlɛma ka kɛ a ye bamanci jɛkulu ninnu fala ye o y'a sɔrɔ nanzarakaw nana ni fɛɛrɛ dɔ ye a bɛ fɔ ma ko OCRS yaasa ka se ka yiriwali ni kanbɔ ani kanabila k'o ta k'o ɲɛsin cɛncɛnfoka jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ burudamɛlakaw olu tɔgɔ la fɛɛrɛ in kɔni kun kan ka kɛ cɛncɛnfoka jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka se k'olu sigi sen kelen kan u y'a yira sa k'a fɔ k'o taabolo o b'a to olu b'u yɛrɛ ta u bɛ kɛ u yɛrɛ ye Modibo ko mini yan kɔni tɛ ale ye ba dɛmɛ dasiri ta ka da a waati fala ye Kidali yɔrɔ in a kun datugura koyi san 1964 a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye bɛnkan kɔni Modibo ma bɛnkan tɛgɛnɔ bila ni ninnu cɛ dɛ fala ye o kɔfɛ min ye bamanci jɛkulu ninnu ye u nana yɛlɛma ka nɔnfɔn bɔ ka bɛn ni san 1990 san ye o la sa a yɛrɛ k'a fɔ waati ni waati a bɛ kɛ balakacu ye anw fɛ yen san 1990 san u ye wulikajɔ kɛ o la san 2006 san 2012 min ye Mali tariku ni Mali kɛcogo ye kɛlɛ yɛrɛ ka wuli k'a fɔ ko min ye kabilaw ka wuli k'u jɔ min ye marabolo ka wuli k'u jɔ sigida ɲɛmaw ka wuli k'u jɔ k'a yira k'a fɔ k'olu ti don Mali ka kuluw kɔnɔ a kɛra nin ye Modibo Keïta ale kɔni ye min sɔrɔ ka kɛ san 1963 ka na se san 1964 ma o ye k'i bɔ u bolo pewu min y'o de kɔfɛ sa a nana kɛ sa Modibo binnen fala ye min ye Musa ka fanga bɛ ka lingila an ka kuma min san 1990 san u taara jɛkulu wɛrɛ wuli tuguni Adrar kelen in kɔnɔna na Zeyn u y'a yira ko petu koyi ko sabula olu yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ u yɛrɛ ye olu bolo mara bɛ ka kɛ cogo min na Bamakɔ o t'olu fɛla ye bi o t'u fɛla ye sini waleya minnu bɛ ka fɔ o t'o la bi o t'o la sini wa olu b'a fɛ fana u ka bila kulu kelen kɔnɔna na kulu min kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ se k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw kɛ Musa tile la san 1990 san ka na se 91 san ma fala ye balaka wuli kɛra tuguni min ye Musa ye a ma ɲɛ min kɔ ale fana y'u lamɛn ka segi k'u lamɛn juin kalo san 1990 san ka kuma d'u ma ko k'u ka na u ka sigi ka fɔ fala ye o taara wolo mun na
libi ka minnu tun bɛ n'olu dɔw taara libikaw fɛ n'olu tun ye kɛlɛkɛ marafaw ta olu nana ni marafaw ye jɛkulu wɛrɛw tun b'olu fɛ olu fana ye wulikajɔw kɛ u nana sa ka na kuma kɔrɔw ni ko kɔrɔw wuli k'u jɔ k'a yira sa ko min ye sɛgɛn kɔni bɛ cɛncɛn fuga jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kidali mara kɔnɔna na k'a daminɛ san 1970 san na ka na se san 1980 ma Bamanci jɛkulu ninnu y'a bilen k'a da koyi k'u ka sɔrɔ ko min ye kalanko t'olu fɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen sira tɛ yen baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ bi o waati la fala ye ko maa minnu bɛ yen n'o y'olu ka maa mafalenw ye olu y'u ta kɛ o wari dunni ye Musa tile la anw fɛ yan o nana kɛ sa min ye fusamanciya nana don jɛkulu ninnu u ye marifa ta fala ye marifa talen Musa ka waati Musa fana ye dasili kɛ fala ye dasili a nana ye Musa ni Alizeri ka di kosɛbɛ Alizerikaw gɛrɛla Musa la k'ale wele san 1991 janvier kalo la fala ye Musa fana ye pacte national signé koyi pacte national ale y'a wabɔ kɛ nka tɛgɛnɔbila nana kɛ Amadu Tumani tile la palais de la culture la Badalabugu min ye maabafale caman nana nka yan'o cɛ lajɛ kun fɔlɔw min ye FLA maaw ye minnu ye INA maaw ye ka taa se jɛkulu marafatigiw ma Iyad Agalu Ashirash ninnu ka taa se maa minnu tun b'a ko girimajɔ la waati fala ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ motikaw fɛ yen ka taa bɛn ni sigikafɔ kuma kɛ ɲɛbila baara pacte national bɛ se ka signé cogo min tɛgɛnɔ bɛ se ka bila o la cogo min Mali ale sɔnn'o ma Amadu Tumani tile fanga k'a daminɛ san 2006 la n'o ye 2006 ye ka na se san 2012 ma u nana bilen k'a da o fana tɛgɛ k'olu ka maa minnu donna kɛlɛkɛkulu kɔnɔna na olu ka maa minnu bɛ yen an'olu ka ko minnu bɛ yen k'olu kɛcogo man ɲi ko pacte ko a ti ka bɔ a sira fɛ a ti ka lawaleya Amadu Tumani Ture ale fana tilara tuguni ka na tɛgɛ bila sɛbɛn wɛrɛ la tuguni fala ye yaasa min ye bɛn ni sabati ni latigɛ bɛ se ka na cogo min na min ye lakana bɛ se ka na cogo min na san 2006 n'o ye 2006 ye ale fana ye accord wɛrɛ signé n'u ye tuguni o accord pacte fala ye o nana yira sa ko yiriwali bɛ na kɛ o la fɛɛrɛw na sigi sen kan wa fo ka taa se san 2012 ma tuguni Bamanciwalekɛba ninnu wulila k'u jɔ Zeyi u ni marifa nana ka bɔ Libi minɛn kun t'u bolo u tun ma fɛn fɛn sɔrɔ u y'o sigi sen kan ka na fɔ Bamako ya ka na jɛkulu dɔ sigi ko MNLA min ye MNLA in ye ale kun ye MNA de ye Mouvement National pour l'Azawadi nka u taara L fara kan k'a kɛ Libération de l'Azawadi ye ministre de l'administration territoriale la waati ale ko a ma o d'u ma bi o sɛbɛn t'u bolo u y'a yira o de senfɛ sa ko fo k'olu ka mara d'u ma ko min ye Azawadi k'a k'a damana jamana ye olu tɛ sɔn bi u tɛ sɔn sini marifa bɛ u bolo a waati Amadu Tumani Ture ale sɔn min ka jan ale tun bɛ ka labɛn kɛ labɛn b'a to a bɛ se ka marifaw ni minɛnw san cogo min fala ye minɛn ti feere a ma minɛn ti na wa min ye Bamanci jɛkulu ninnu ye u caman nana ka bɔ Libikaw fɛ yen Libi dayɛlɛlen o kɔlɔlɔ nana kɛ Amadu Tumani Ture ka fanga yɔgɔli ye Amadu Tumani Ture ale taara Laji Burama n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye san 2013 ale fana taara bɛnkan dɔ tɛgɛnɔbila k'a sɔrɔ yanni ale ka na u ye bɛnkan dɔ tɛgɛnɔbila baara kɛ Wagadugukaw fɛ yen yaasa kalata bɛ se ka kɛ cogo min ni Bamanci jɛkulu ninnu fala ye u y'u t'o la ka Mali dugu binni daminɛ sa kabini furancɛla fanga nana sigi Kidali u y'o ta ka Tombouctou ta ka Gao ta min ye Bamanciwalekɛba kiringanbaw ye min ye Abu Zeydu ninnu Belmoktaru u bɛɛ lajɛlen nan'u daga Mali kɔnɔ don ni tile gosili min tɛ gosi dɔ bɛ da Gawokaw kan a waati Gawo kɔnɔna fala ye ni kun k'i bɛ taa taama n'a ye a ko tun bɛ maa minnu bolo o tun ye Assimi maaw ye dɛ hali Croix-Rouge taatɔ ni balo ye u ko ka Croix-Rouge ka courant in bɔ a la wa waati Tumutu ni Gawokaw ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama nka o y'a sɔrɔ sa MNLA yɛrɛ ni min ye Bamanci jɛkulu waati min tun bɛ a waati la fala ye olu nana fɔ ɲɔgɔn kɔ o fɔ ɲɔgɔn kɔ nana kɛ kɛlɛba ye kɛlɛ min y'a to Bilal Aksherifa ale joginna waati la Blaise Compaoré n'ale Burkina jamanakuntigi ye Gilbert Diendéré ale y'o bila hélico kɔnɔ ka na o ta Gao ka taa n'o ye ka t'o furakɛ fala ye bɛnkan nana sɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama nana sigi o fana sigilen tuguni ale ko ayi k'anw ka ko tɛ se ka ɲɛnabɔ Burkinakaw fɛ yen fala ye ko sabula ale ka ko ye cogo la k'an ka taa n'a ye Wagadugu an ka taa n'a ye Alizerikaw fɛ yen an taara Alizeri fala ye kalo 8 kɔfɛ an ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ nka bɛnkan sɛbɛn a ma yira Mali jamanaden si la kalo 8 Mali ni Bamanci jɛkulu ɲɛmajɔ ɲɛŋwɛn an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ ayi maaw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma na kalo 8 o sɛbɛn nalen bɔ min kɛ
Mali y'a yira k'a fɔ ko ni nin sɛbɛn sigira sen kan mara kama bɔli kuma b'a kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ k'u ta kɛr'u yɛrɛ ye maliyɛn caman ye minnu ye sɛbɛn in kɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn Laji Burama ale dɔnko ka ca fala ye a ka fɛɛrɛ ka bon a fana ti accord in fɛ sa nka ale tɛ se k'a fɔ cɛkɔrɔba a nana t'o la fala ye accord ɲɔgɔnyew bɛ kɛ a bɛ kɛ Badabugu kɛrɛsi la waati bɛɛ lajɛlen u bɛ taa u bɛ ɲɔgɔn ye n'u tilara ta tɛmɛnɛ si tɛ bɔ Kidali bɛ ninnu bolo san kalo 12 ni Mali maa min b'a fɛ ka taa ye f'olu ka yamaruya d'i ma i ka sɔn walima i ka ban olu de b'i ka lakana sabati MINUSMA bɛ yen min ye san o san kalo san 6 san 7 kɔnɔna na Mali drapeau de bɛ fɛnsɛn taama bɛ k'o kan ko olu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta avril kalo tile 6 u nana to o de la sa Sɛbɛnnikɔrɔ Burama mankan nana wuli ale yɛrɛ nɔfɛ a ka fara accord ko in ka fala ye i bɛ ka binnen min ye fanga ale nana yɛlɛma sɔrɔdasiw bolo sɔrɔdasi fanga min nana o ko Modibo Keïta y'a bila yɔrɔ min k'ale b'a ta ye an b'an jɔ an kolo la an b'an cɛsiri an bɛ nin kɛlɛ kelen in kɛ Assimi ninnu kumakan nana k'o ye nka olu fana ye kalo 9 kɛ a ko tun tɛ ka bɔ a nɔ na sabula o y'a sɔrɔ min ye fanga ye a tun bɛ maa minnu bolo olu sɔnna kuma caman ma jɛɛrɛw caman kɛra fo kana se san 2021 o juin kalo tile 7 Assimi kɛlen ka fanga ta ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in si tɛ se ka to tancogo la yɛlɛma kɛra pewu fala ni y'an ka ko ta k'a jateminɛ Mali jamanakuntigi tɛ yen min ma fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ ka ɲɛsin ninnu ma Alpha Umaru Konare ka san 10 kɔnɔna na n'i y'a ye basigi ni lafiya nana sabula ale sɔnna u ka don jɛkuluw kɔnɔ ale ka waati la ale y'a to min ye yɛlɛmaw ka kɛ ale ye armew jeni min ye kɛlɛkɛdagaw ye n'o tun bɛ pacte national kɔnɔ ale ye caman lawaleya basigi ni lafiya o ɲinini kama nka Assimi ninnu nalen olu ko ayi bi na a y'a to Mali kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ ka minɛnw san fɛn minnu tun tɛ sɔrɔ fɔlɔ jamanakuntigi tɔw ma se ka minɛn minnu sɔrɔ olu ma se ka baara kɛ cogo min sɔrɔ ani maa minnu tun bɛ jɛ la olu fana bila ka yɛlɛma don ko bɛɛ lajɛlen na min ye janvier kalo ale san 2024 Mali gouvernement yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye accord d'Alger k'a to o kɔnɔ bi a to o kɔnɔ sini ko a bɔr'o la pewu Algérie nana funu jamana caman nana funu min ye wolomasiri taba minnu tun bɛ yan n'o ye MINUSMA ye olu fana gɛnna Faransi ka lasigidenw gɛnna maa minnu bɛ yen n'o ye jɛnsɛrɛgina ni kɔkɔrɔdonbaw ye an ka jamana kɔnɔ olu caman gɛnna Mali bɛ k'i jɔ a yɛrɛ kolo la ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'a ka sɔrɔdasiw sigi sen kan an bɛ o daga de ka bi nka yɛlɛma caman donna ko in na sɔgɔma in na an tɛna se k'an da don o bɛɛ lajɛlen na jamana camancɛ nana sɔrɔ cogo di o waleyaw sen bɛ kɛrɛfɛ an na dɔ fɔ o la mun y'a kɛ bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mugu ci ni kisɛ ci bɛ yen o fana fɛɛrɛw n'o ko nana cogo min na o fana ye baabu wɛrɛ ye nka an bɛ min kɔni dɔn o ye k'a fɔ bi min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu jɔlen don kɛlɛ sen kan Mali jamana bɛ se ka kisi cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min sabula hali général Assimi ka salimafo hukumu kɔnɔna fala ye a y'a yira bɛɛ la ko bɛn kɛra sɛbɛn minnu kan maliyɛnw ye min fɔ assise la k'an bɛ taa n'o de ye ko segin t'a la tuguni min ye Mali kura ɲinini ye k'o baara de bɛ sen na a mana tigɛ da o da la ale bolo kɔni an na taa o sira fɛ min ye jamanadenw ka lafiya n'u ka basigi o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nka k'a daminɛ san 1963 la ka na se san 2012 ma taamamɛnɛ sisi ma bɔ nin waati in de la sa Mali yɛrɛ sera k'a ka dugu dɔw sɔrɔ k'a ka mara bololu kan bi wulikajɔ kɛ kun ye mun ye cɛw bɛ se ka sigi cogo min na ka taa marabolo kɔnɔna na ka faso baara kɛ o fana ma nɔgɔya sabula tasuma jeni bɛ fan bɛɛ fɛ bingali bɛ yɔrɔ caman na jamana kɔnɔna gɛlɛyalen don min ye maaninfinw n'u ka taa ni ka segin olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔ bɛ maaw la k'a ko de bɛna kɛ cogo di wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya ka k'i faso fɛ ka faso dɛmɛ min ye wolomasiri tama ye k'olu fana dɛmɛ baara la o bɛ se ka kɛ an kisi f'an ye sabula ko maliyɛnw mana bɛn fɛn min na o kɛɲɛ fɛn tɛ yen